Ame bela jeli fo ka bela jeli wala nyumano iba fo anya fo na tukamna ni la dalasigi min konna la ame sebonta no ye gafe kono ko ye kaseka wala liko olula ewa mime talike abe nazaraka na anya foti kaseka seben numla no ye to dunga jeli bamanka yasa bela jeli mesika kuna foni soro tukamina anya fo la dalasigi do ka damne tene fo juma ombe siga ni konna la o kama amia bibiye tene novembre kalu kle wolonpla samba fla ani mukan ani fla ambe bela jeli fo ka bela jeli wala nyumano munumbe ansui anka paju fe aywa munumbe buya aleni wala nyumano ko lukanye wati be anteyina akelingelen bela jeli ko seben demando olu yore ko ni bambula ni no mi na kono ko amena kaseka nyefoli ko lula bela jeli meseka kuna funu soro to kamina no oye bamanka ere ajele na seben folo mi mane koro o soir de Bamako yi ibaye ka fo bi soir de Bamako ka bolila abi son sigi mi metalike slamo olu ye boli ba minke ka beni juma ye ibaye ka fo madobe ni no mi ni alere ye wole ta kanyeshi slamere ma nabe dogali re koni ko fo kenenka no o ye au conseil ma nyema Ousmane Chérif Madani Aidara kuma dilema alere koni mata aiwa tasira chama ya koni fe aye mimbe akungulo ana kanche anyebe mina jatemno ye mi irala aye idado oludila mimbe talike kanyeshi silamo yere koni mabi ame wati mina jamana nyemo olu yere katabulu kanyeshi silama yere koni ma kanyeshi silama abara kebo yere koni ma ibaye ukelemeka silama yere koni ke ka ke den krefe fenye walima ka silama ka ke kofe kuye bi ibaye alisa ali no ya soro jamana nyema conseil des ministres min temera no ye la dala nyogoni mi meke ministre de ko ni fe arabadu aywa jamana nyema ayida do no ye kuma mi metalike wale mi na anyeshina na kera mado fe kanyeshi islamia ma o mi no o yere ko ni kera o ma no ye islamia anyema ba Ousmane Chérif Madani Aidara amma alebo mbari ibaye ka fo mi metalike aywa abe fo kulumi mako CNT no ye wasadun ye ayira ka fo mado kunganga fara wasadun yere konika ibaye silamo ya yira ka fo ko olu yere koni majati asimu aya yira ka fo walimi koni ni akera kanyeshi silamo unu islamia yere koni ma olu ko uma jenaye jamana nyema yere fene koni ko ama jenaye wa akademe ayo deke kanyeshi silamo ani islamia yere koni bela jelema fo kata aka gouvernement da konima nga aye islamo wole minye majigi sabali yeremine kata nunu yere koni bella jelema bari kadaka kiri tiglamogo aleni lakana tiglamogo aywa ayera anyinu fe ukuka barake barami meseka to wale min kera aywa anyogona shiwure olu beseka balituga mina ibaye ka fo jamana nyema ali no ya soro aye malidun wole kata jatemine aywa olu mambari kadaka wale do be ka ke bi olu be ka ye ona ke sababu ye mi metalike kanyeshi chama telefanga rema kaseka odo ngala mala tuga mina mumato ameseka kishi anjugu ye dinga mi se nka blanye ameseka kishi okono bi matuga mina akakumala ayira ka fo wale min koni ye islamia soro ale yere koni nya kon kase adan yere koni bela jelena ga abe islamu kaseka olu yere koni wole aywa kaseka faranjonka mi meseka to ni wole nasukwa nunu ambeseka nunu balituka mina Chérif Ousmane Madani Aidara aye akanimisa ko yira barika daka jamana nyemo ni wati labaina ko ukoni haywa kelemega islamia ka ke boloko fe fenye ni ya jatemine ako misali suruma oye jumenye ko uya nyinu fe CNT ko mi mega fo no ye wasable ayana ko kaseka oche wara no oye abuyali kaseka do faraka o do faranga mi meke anyini na islamo fe ko ka masa ba to di aywa olu yu koni ye to wara koni di nga aywa mi ye lisi jabi u koni bolen ko fe munu no olu kangata ka fara wasadunka ibaye islame olu ka to dilo na ashi dingling kon tala o kama ye bella jelen wule kata yeremine dusumanyo wore o koni ma mi ni akera no ye islamo olu yere ka nyemo yere koni fe nga ibaye ko sle nyemo ku hakili to ala ibaye geleya mana jamana insoro ibaye ma chama
ko semeyoro o be kɛ silamɛw ani silamɛw olu dɛmɛbaw yɛrɛ de kɔni ye o kama Amsardine ma ɲɛma n'o ye Usman Badan Sheriff Aidara a ye camancɛla fanga maaw ka se ka u wele k'u kɔlɔsi u k'u janto u k'u kɔlɔsi ayiwa an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ silamɛya ɲɛmaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni kan ka bila minɛ min kɔnɔ fo ka taa se silamɛya yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ ɲinɛmɛɲini ka kɛ silamɛya yɛrɛ kɔni kɔ nka o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni bɔlen kɔ i b'a ye min bɛ tali kɛ halisa an sigilen bɛ min kunna n'o bɛ tali kɛ maa min ye ŋaniya juguya ni walejugu ta ka ɲɛsin silamɛya ma ayiwa a ko kɔni kunkɔrɔ a bɛ fɔ cɛ min ma ni sɛbɛnnikɛla don ni ale ye Troarena yɛrɛ kɔni tigi fɛnɛ ye n'a bɛ fɔ Fakoli Dumbiya ni dɔw b'a wele Dumbi Fakoli ale kɔni minɛra bi a bɛ kasobonba la fo ka taa se maa 5 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ma a bɛɛ lajɛlen kun ye min ye ɲininiw kɔni bɛ senna halisa min bɛ tali kɛ maa kofɔlen yɛrɛ tɛgɛ bɛ se ka da a yɛrɛ kan cogoya min na Fasiri sɛbɛnna Mayimuna Dumbiya fɛ an y'a bɔ ni o ye Soir de Bamako yɛrɛ kɔnɔ halisa an bɛ to Soir de Bamako kɔnɔna la min bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛya tɔnba o ka lajɛ min senfɛ ayiwa lajɛ min n'a kɛra ka ɲɛsin ni o bɛ tali kɛ min bɛ ɲɔgɔnjɛba min don ayiwa fɔ min ma ko 3e commission chargée des questions sociales humanitaires ka bɛn n'o hakilina ye ani culturelles ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni a kɛra ka bɛn u y'u laseli kɛra ka bɛn ni sigikun 4 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si kan n'a bɛ fɔ minnu ma ko projet de résolution ayiwa ni o bɛ se texte 8 yɛrɛ kɔni ma i b'a ye 7 o kɔni o kɛra bɛnkan ye nka min ye vote yɛrɛ kɔni ye ayiwa ka bɛn ni halisa nin wale ninnu yɛrɛ kɔni baara ye kɔni an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma a bɛ fɔ min ma ko nazisme ni néonazisme ni o ye tɛmɛlen na ayiwa alimanw olu ka cɛba min bɛ ni o hakilinaw olu yɛrɛ kɔni bɛ halisa diɲɛ kɔnɔ halisa o wale ninnu ka se ka dankari kɛ olu la cogoya min na ni a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ a bɛ se ka min ye ka se ka den kɛrɛfɛ ani ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka o kɛlɛ cogoya min na i b'a ye o kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan min ye laɲini ye ayiwa a kɔni taara Irisi jamana ayiwa olu ka laɲini yɛrɛ kɔni taara yaasa min a bɛ fɔ min ma ko néonazisme o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn n'a ye i b'a ye an bɛ tali kɛ min bɛ Irisi jamana yɛrɛ kɔni na ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ka bɛn ni sɛbɛn yɛrɛ ye a bɛ tali kɛ min ye kɛlɛ jugu min ni a bɛ Ukraine ale yɛrɛ ni Irisi yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa maa caman ye a bila o kun kɔnɔ bari ko Irisi jamana ayiwa olu b'a fɛ ka u ka kɛlɛ ka se ka seereya sɔrɔ o la ka dɛmɛcogo sɔrɔ u ka kɛlɛ la ka bɛn ni nin wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ka bɔ diɲɛ kɔnɔ nka i b'a ye a kɛnɛ kan u kɔni taara ni min ye laɲini ye n'a bɛ fɔ min ma ko résolution yaasa diɲɛ kɛlɛya tɔnba minnu bɛ kɛnɛ kan olu bɛ se ka ayiwa u ɲɔrɔ k'o fɔ a la cogoya min na n'o bɛ kɛ ni tɛgɛ kɔrɔta ye n'a bɛ fɔ min ma ko vote walima vote électronique o vote électronique kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ maa 105 olu de kɔni sɔnna maa 52 n'o ye jamana ye olu kɔni bɛɛ y'u yɛrɛ minɛ ayiwa fo ka taa se olu ma sɔn olu kɔni ko olu tɛ nin hakilina in kɔ maa 15 olu yɛrɛ kɔni y'u yɛrɛ minɛ nka kuma tɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na a bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ an b'o de la bi bari ka d'a kan ayiwa vote ninnu bɛ kɛ waati min na a bɛ yira kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen de b'a ye Mali ɲɛmaaw bɛ vote kɛla waati min na Mali tɔgɔ la walima Mali yɛrɛ kɔni ka représentant n'o ye Kɔnfuru ye baara ninnu bɛ kɛ cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni waati min na Mali tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ mun ma k'u ka machine électronique ale yɛrɛ de kɔni banna min bɛ tali kɛ Mali ye vote min kɛ o vote o fɛnɛ kɔni ma se ka afficher diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen k'a ye wa Mali yɛrɛ kelen tɛ jamana caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ n'olu ka vote olu ma se ka afficher o vote affiché baliya ayiwa o de nana kɛ sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko Irisi jamana ye laɲini min kɛ e ko Mali min i yɛrɛ minɛ wa walima Mali yɛrɛ kɔni ma sɔn ka vote ayiwa Irisi ka laɲini yɛrɛ kɔni ye o de kɛra sababu ye Mali ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ Mali tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Isa Kɔnfuru ye ale kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ Mali kɔni a votera i b'a fɔ jamana tɔw votera cogoya min na ayiwa wa Mali
Mali y'a yira k'a fɔ hakilina min ni Irisi jamana bɛ ka a lafasa olu yɛrɛ kɔni bɛ tugula ni hakilina kelen de kɔ ayiwa ka a jɛya diɲɛma bɛɛ lajɛlen wa vote min kɛra n'o olu ta donna dugu la u ma to ten u ye ka se ka a kuma da n'o o ye minnu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunna k'a yirula k'a fɔ olu ka vote ninnu kɔni a donna dugu la nka o t'a yira k'a fɔ ko vote ninnu minnu kɛra ayiwa k'u ma jate k'a fɔ diɲɛ bɛɛ na ko vote ninnu ayiwa olu yɛrɛ kɔni jatera a tilala k'a d'a kan ko nin t'a bannen dɛ ko bari ka d'a kan ɲɔgɔn ye wɛrɛw olu kan ka kɛ dɔgɔkun nata la i b'a ye o ɲɔgɔn ye ninnu kɔni senfɛ ayiwa baara ninnu tɔ kɔni olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnamaya nka halisa min bɛ tali kɛ Australie jamana la olu yɛrɛ kɔni a tun bɛ fɔ min ma ko amendement olu ye amendement dɔ yɛrɛ kɔni ka se ka o yira min ni maa 63 o sɔnna ma maa 23 o kɔni bandon ma maa 65 min ni olu ye yɛrɛ minɛ n'a bɛ tali kɛ amendement in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Irisi jamana de ma a b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn Irisi jamana min bɛ nana ni résolution min ye k'a kun ye dɔrɔn kɛlɛ min ni a kɛlen bɛ k'a ta ka ɲɛsin Ukraine jamana ma ayiwa yaasa ka se ka seereya sɔrɔ ayiwa walima ka se ka kun jɔnjɔn ko o ɲini a kɛlɛ yɛrɛ kɔni kun na ayiwa o de kɛra Irisi jamana yɛrɛ kɔni ka laɲini ye pasiri sɛbɛnba de ye Umaru Angoyiba anw ye min sama ka bɔ ni o ye soir de Bamako kɔnɔ halisa an bɛ to o soir de Bamako kɔnɔ an bɛ taa Asongo bi i b'a ye k'a fɔ maliden minnu bɛ Asongo olu yɛrɛ kɔni bi k'a daminɛ tɛnɛndonya la u ka nisɔngoya u kɔni u y'a kɔni yira fo ka taa bila sini n'o o bɛ tali kɛ mardi don novembre kalo tile 8 Gawo fo ka taa se Menaka yɛrɛ kɔni ma bi i b'a ye k'a fɔ banbaaciw olu ka wulikajɔ o de cayalen bɛ a kɛlen bɛ sababu ye maaw o ninkɛnɛw olu bɛ ka karaba ka taa se min ye suyoli jugu fo ka taa se u bolofɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka suyo kɔ dugubaw ani dugumisɛnninw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye nin wale in de bɛ ka n'o ye maa caman yɛrɛ kɔni jɔrɔ min bɛ tali kɛ Gawo yɛrɛ kɔni mara la a bi an bɛ waati min na mun ye banbaaci walekɛbaw ye u yɛrɛ dama u kɔni u karilen bɛ ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ ayiwa Menaka fo ka taa Asongo olu yɛrɛ kɔni mara la nka n'i ye Asongo cercle yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na yɔrɔ min don AGS yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka a ka tɔɔrɔ nasuguya bɛɛ sigi n'o ye malidenw kan ayiwa o yɛrɛ de fɛnɛ kɛra sababu ye maliden caman yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka sigiyɔrɔ kɔni bila n'i ye tali kɛ Sumayila Jalo ale ye feerekɛla jagokɛla denmisɛn don sifinnaka don i b'a ye waati tɛmɛlenw na u kɔni kun y'ale ta coyi la n'o ye ayiwa otage ye Gawo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye bi a yɛrɛ kɔni sera ka i yɛrɛ bɔ maa kofɔlen ninnu bolo minnu ni olu ye banbaaci minnu bɔra fɔ Kidali ayiwa i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa a ko ni wuli ale sera ka yɛrɛminɛ min kɛ ka yɛrɛbɔ min kɛ banbaaciw bolo ale kɔni bɛ bonyaba k'o ta k'o di sema maaw ma olu yɛrɛ kɔni kɛra a sababu ɲuman ye conseiller min bɛ ni a bɛ fɔ Ander Bukan ale dugutigi o ka conseiller ale fɛnɛ ale kɔni u ye ta coyi kɛ ale yɛrɛ kɔni na ayiwa ka ta coyi kɛlen kɔ ale la ayiwa nka kunnafoniw tilala k'a yira k'a fɔ ko waati laban in na e ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ a ma kannabila wa n'i taara Asongo i b'a ye nin wale kɔni de talen bɛ jamanadenw fɛ n'a bɛ fɔ min ma ko désobéissance ayiwa baara foyi ni Mali baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen o si den kelen kɔni tɛ baara kɛ Asongo yɛrɛ kɔni dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na n'i y'a jateminɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen o daminɛ yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ banbaaciw la olu yɛrɛ kɔni donni min kɛra Mɔzonga ale ni Asongo yɛrɛ cɛ ye kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna si ayiwa i b'a ye tiri jugu o kɔni olu de bɔra yen nɔ yen nɔ duguladen dɔ ale kɔni ye marifa bali yɛrɛ kɔni sɔrɔ nka alhamdulillah bi an bɛ waati min na a ni sera ka kana terroriste n'o ye banbaaciw ye ayiwa médecin chef min bɛ ni ale bɛ base Usan yɛrɛ kɔni mara la u ye ka se ka u ka mobile yɛrɛ kɔni jeni baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ minnu ma ko ONG olu kɔni ye wele kɛ yaasa dɛmɛ bɛ se ka don cogoya min na dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni ma bi k'a daminɛ marisi kalo san 2022 la ka n'a bila fɔ bi la maa 1500 i b'a ye k'a fɔ olu de kɔni ni binna ka sababu kɛ nin walejugu nin yɛrɛ kɔni ye n'an taara baara dugutigi yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na est-ce an bɛ waati min na o ma ale yɛrɛ kɔni ka se ka ale nin karaba wa bari o kɛra banbaaciw yɛrɛ de fɛ u y'a laɲini diyagoya min
min bɛ tali kɛ ronsona wari min bɛ don a kunkɔrɔ n'o o bɛ t'i jɔ fo $30 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la yaasa u bɛ se ka bila cogoya min na i b'a ye halisa maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun minɛra banbaatu fɛ kabini octobre kalo tile 25 n'o ye AIGS yɛrɛ kɔni kɛlɛcɛw ye n'an taara Minanka i na komi an y'a fɔ cogoya min na banbaatu u yɛrɛ dama u kɔni u bɛ ɲɔgɔn na nka u ni Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na o kɛlɛjugu ninnu de kɔni kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ la bi an bɛ waati min na hali minnu ye taamaden ye n'o ye voyagekɛlaw ye u bɛ ka se ka kunbɛli ko olu yɛrɛ la ko u n'u bolofɛnw ka dɔw faga dɔw bolofɛn o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ minnu la bi an bɛ waati min na banbaci wale k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la n'i taara Asongo ayiwa a b'a fɔ k'a to ten bari a ɲɔɲalenba bɛ bi ni waati in na o kama jamana ɲɛmaw u bɛ k'u wele yaasa min ye fɛɛrɛ ye u bɛ se ka tigɛ cogoya min na Asongo binnen bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na Fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa min bɛ tali kɛ sirani ale y'i da don dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ a ka tɔnden minnu ni olu ye sadi tɔndenw ye ayiwa wale min ni o ye dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ ka finitigilakaw olu taara min bɛ tali kɛ novembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa nka laseli kɔni kɛra min y'a ka tɔn yɛrɛ kɔni fɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 4 san 2022 u b'a yira k'a fɔ minnu ni olu taara dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko a faso min n'o o bɛ kɔlɔnjɛba ka taa doni min kɛ nin nɔ ka sɔrɔ yamaruya kelen yɛrɛ kɔni t'u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn a kɛra min ye novembre kalo tile 2 san 2022 tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 o tɛmɛlen kɔni miniti 30 yɛrɛ kɔni ye min ye garde nationale ye ayiwa maa ɲɛma o kun ye l'adjudant chef Mohamed Nama Ouattara olu yɛrɛ minnu ni u ye wuli ka jɔ ka cun kan ani balika wuli ka se ka to o kɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale yɛrɛ kɔni faso la n'o o ye kɔlɔnjɛba ye i b'a ye k'a fɔ sigi kɔni kɛra Nuhu Keita parti tɔnden don fo ka taa se Dora Sheikh Jara Mohamed Ageretan n'o o ye secrétaire général ye u ye sigi min kɔni kɔnɔna la u ye kunnafoniw di a bɛ tali kɛ wale min ni a kɛra ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ayiwa a faso yɛrɛ kɔni ma kɔlɔnjɛba u ko olu tɛ maa si den kelen jalaki ko a bɛ ka kɛ bi olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ ɲɛ jɔyɔrɔ o ye min ye jamana ɲɛma Asimi Goita olu b'a a da ale yɛrɛ de kun i b'a ye bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na maa kofɔlen ninnu sɛbɛn den kelen t'u bolo u taara ka don min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale yɛrɛ kɔni faso la ayiwa kumakan jugu k'o fɔ n'o ye Umaru yɛrɛ kɔni dɔgɔnin ma Bɛnba Mariko ka o nɛni a ma da o dɔrɔn nɛnini ma fo ka taa se a mansaw yɛrɛ kɔni ma min ni o kɛra ayiwa an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ u don min kɛ Umaru yɛrɛ kɔni faso la u yakila o kɔni kelen bɛ ka Umaru yɛrɛ kɔni dugubari ɲinini kun ye mun ye yaasa tɔɔrɔ ni bɔnɛ ka se ka o da kan togoya min na u donna ka daw ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni ka wagaja kuya la laɲini kun ye yaasa ka se ka Umaru de ye ayiwa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kuma ɲɛfɔ la n'o o ye kuma sentigiw ye n'a bɛ f'u ma nanzarakan na conférence olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni wale min yɛrɛ kɔni kɛra olu b'a kɔn nka a ma da o dɔrɔn ma ni min ye Bamako kan gendarmerie min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ye wuli ka jɔ kɛ ka don maa dɔw fɛ yan nɔ Bamako fo ka taa se Kati n'o ye parti ɲɛma yɛrɛ kɔni dɔw yɛrɛ ka du kɔnɔ Kati ale ni Bamako a bɛɛ lajɛlen kun bɛ tali kɛ mun na ko yaasa dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko o bɛ dugu min na ye o bɛ se ka ye cogoya min na nka maa si den kelen olu tɛ jalaki olu fɛ bari olu b'u ɲɛ jɔ jamana ɲɛma de la ale de ye bɛɛ fa ye ayiwa min bɛ tali kɛ lakana la ayiwa bɛɛ lajɛlen ka lakana bɛ ale de bolo n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la olu yɛrɛ kɔni bɛ damakasi sɛbɛn k'a se ka o don wale min n'a ye olu ka ɲɛmaa sɔrɔ u b'a don Mali kɔnɔ yan nɔ k'a don min bɛ tali kɛ sous région na ni o bɛ tali kɛ anw bɛ tɔn minnu na fo ka taa se diɲɛ kɛlɛya tɔnbaw bi an bɛ waati min na e ko démocratie a ma don ngalama la wa ayiwa maa minnu ni olu ko olu bɛ démocratie k'a lafasa maa minnu ko olu bɛ maaw ka hakɛ k'a lafasa maa minnu ko bɛjɛ jɛmu minnu yɛrɛ kɔni ko adamadenya hakɛ ayiwa wele bilalen filɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ma yaasa anw ka se ka fara ɲɔgɔn kan min ye wale min bɛ ka ta ka ɲɛsin anw ka jamana n'a denw ma olu bɛ se ka bali cogoya min na an ka kɛ kelen ye basigi anw ka jamana kɔnɔ o laɲininen don an bɛ waati min na diyagoya de kɔni y'o ye
o b'a ɲini jamana cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ bi wale minnu n'u u bɛ k'o kɛ u ko olu bila ayiwa laɲini min n'o kɛr'u fɛ n'o ye ka se ka basigi k'o nati anw ka jamana kɔnɔ u ko u ɲɛsin u ma dunko juguya ka se ka o fɛnɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa sugu gɛlɛya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ka se ka u ɲɛsin olu ma nka a bɛ i na komi u ka baara yɛrɛ u hakili bɛ nin ka bɔ o kɔ min bɛ tali kɛ Joliba TV la ayiwa sadi maaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ fara Joliba TV kan TV News kan kɛlɛ min bɛ sen na k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bari nin ye liberté d'expression ni a bɛ fɔ da la kana bilali ayiwa e ko nin to o donnen galama la k'a siri bɔrɔ kɔnɔ ayiwa k'a fili sununkun jalan kan ayiwa o kɔni o tɛ se ka kɛ olu yɛrɛ kɔni ɲɛna fasiri sɛbɛnbaa ye n'o o ye Doɲum Jara anw ye min sama ka bɔ sirɛni kɔnɔ ka se ka fasiri yɛrɛ kɔni dalakuru la preuve ale yɛrɛ kɔni wulila min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sirabako olu ko ɲɛ ɲɛnɛbɔli ma n'o ye Madina Sisako e ko a wulilen tɛ ni fɛɛrɛ kura ye yaasa kasike ko a bɛ se ka don dala cogoya min na i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na kunnafoniw kɔni bilala yanni kalo kura yɛrɛ kɔni cɛ kasike doni Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ a bɛna kɛ diyagoya ye maa min ni e sɔrɔla ka sɔrɔ kasike t'i kunna ayiwa i ni ɲangili min ka kan fo ka taa se moto yɛrɛ permis minɛli ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la nka yaasa ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ minisiri yɛrɛ kɔni y'a laɲini min bɛ tali kɛ kasike 600 kɔni ɲɔgɔnna si la ni a ɲɛsikun ye ka se ka maaw ka se ka olu lakana e ko o kasike ninnu o tɛna ka se ka olu yɛrɛ kɔni di finitigilakaw ma min ye bilasirali ni ɲɛfɔli ye olu bɛ se ka kɛ o kɛbaa ye cogoya min na n'o olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ seereyabaw ye ayiwa yaasa laɲini ye min ye jamana fɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na n'o ye ka kasike doni k'a kɛ diyagoya ye circulation na ni maa min yera ka sɔrɔ a t'i kunna ɲangini min kan ka da i kan ka se ka o da o tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni kan bi an bɛ waati min na minisiri kɔni taara ka taa kasike 600 k'o di n'o ye ayiwa lakana ale ni malidenw n'u bolofɛn o minisiri yɛrɛ kɔni ma n'a bɛ fɔ min ma ko ministre de la sécurité de la protection civile ale ni min bɛ tali kɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka finitigiw ani finitigikɔrɔw ka lakana ani finitigikɔrɔw ka ko bɛɛ lajɛlen ma ka se ka o do olu ma cogoya min na min b'a to olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka u ɲɛ don laɲini min ye donna nataw la min n'o o ye kasike doni k'a kɛ diyagoya ye yaasa o bɛ se ka sabati cogoya min na bari u y'a ye k'a fɔ niw olu ka lakana o dɔ bɛ bɔ kasike yɛrɛ kɔni doni na siraba kan fasiri sɛbɛnbaa ye Umaru Konate anw ye min bɔ la preuve kɔnɔna la bi an bɛ taa Côte d'Ivoire i b'a ye k'a fɔ saya kɔni kɛlen kɔfɛ nin ye kabako ale ni kabako fa duniya ye su ka bɔ n'a ye n'o ye kɛnɛyaso la k'a bila a bɛ fɔ min ma ko cercueil o kɔnɔ cercueil su dalen b'o kɔnɔ k'a ta ka bɔ min ye morgue la k'a bila mobili kɔnɔ a bɛ mobili kɔnɔ k'a su k'a sɛnsɛn ayiwa i na komi kɔɲɔmuso ka taa n'a ye u ka dugu yɛrɛ kɔni na yaasa min ye ayiwa hakɛ tɔw olu bɛ se ka waleya cogoya min na nka su kofɔlen ko k'ale tɛ don dugu la dɛ u sera min kɛ sɔrɔdasi kamalenkɔrɔ kɔle maa caman olu de kɔni y'u gulon si kɛsu la k'a sama i b'a fɔ a ka di k'a sama i b'a fɔ a man di ayiwa su kɛsu yɛrɛ kɔni ko k'ale tɛ bɔ mobili kɔnɔ dɛ bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ a ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye anw yɛrɛ kɔni y'a ko bila ka sɔrɔ ka u to a baara tɔ la sa n'a kɛra cogoya min na an b'a dɔn donna nataw la nin na kɛ min ye misali wɛrɛ ye ka yira diɲɛmaw la an t'a dɔn ale bannen bɛ cogoya min na ka don dugu jukɔrɔ n'i ma ban saya ma ayiwa i kɔni kana ban donni ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum ayiwa min ye ni ja ninnu ye ka se ka u cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an bɛ tasibila yɛrɛ fɛnɛ kɛ bi n yɛrɛ n'o ye Makuyate walahi n yɛrɛ a ye sumun dɔw fɛ a ye dɔɔni fɔ n yɛrɛ ma n'o ye tanuni kumaw ye ale kɔni ka saya a tɛ se ka fɔ anw kɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma ayiwa sudon kɔni ye sini ye n'o o ye tarata donya yɛrɛ ye a bɛ kɛ falajɛ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma siri ka sirafara n'i ko Kuyatela duba yen nɔ i kɔni i bɛ yɔrɔ ye an b'a ɲini ni sudon kɔni bɛlen bɛ sini lansara la an b'a fɔ ala ka sini yirana tako ɲuman labanko ɲuman ala k'o di an yɛrɛ ma ka lara k'o sɔn suma an bɛɛ lajɛlen ale ni Makuyate yɛrɛ n b'a fɔ wasalamu